dugu jɛra ale bolo a ma suguri dun ko o bɛ cogo di baasi t'a ka sun na suguri don o tɛ sun ka sarati sugurudin ye sun sunna de mustahabu tiren ko ta a ma suguri dun ko o bɛ cogo di baasi t'a ka sun na suguri don o tɛ sun ka sarati sugurudin ye sunna de mustahabu don tiren ko ta saharu fa inna fi suhuri baraka akwai ye suguri dun parce que barika bɛ suguri dun na maana suguri dun kɔrɔ de ye n'i ye dumuni kɛ su laban na fajiri a barika bɛ to i farikolo la kɔngɔ t'i minɛ joona i bɛ tile fan caman kɛ o barika b'i farikolo la kɔngɔ t'i minɛ joona o sugurudun sababu ye o de ye k'i dɛmɛ sunna de don mustahabu de don ani ka différence don an ni yahudaw ka sun ni ɲɔgɔn cɛ ciden ko a ye suguri dun yahudaw ka sun olu tɛ suguri dun wala suguri dun ye mustahabu de ani kan ni yahudaw ka sun bɔ ɲɔgɔn na mais wajibi tɛ sunna wa min ye sun ka sarati tɛ ni mɔgɔ min dugu jɛra i bolo i ni sun ŋaniya sira mais suguri dun dugu de jɛra i bolo i ma se ka dumuni kɛ i bɛ se ka continuer ka sunna fɛn t'i kan bon ko mɔgɔ dɔ a n'a ka muso kɛlɛla muso bɛ kalo bɔ la a ko ni sɛnɛyara n b'i ka furu sa mais mɔgɔ kɔmana u fɛ bon muso sɛnɛyalen kɔfɛ a ma bila tuguni ko bilali min fɔra u bɛ cogo di ko yan n'a ka sɛnɛya u bɛnna u bɛ cogo di bilali ma fɔ a tun ye lahidu de fɔ ni sɛnɛyara n b'i bila ani n y'i bila ko kelen tɛ maana a tun ye lahidu de ta ka kuma de fɔ n bɛ n'i bila mais a ma bila donc nin tɛ jate bilali ye a ma bilali fɔ wa nin bɛ komi de kuma de fɔra n bɛna nin kɛ laɲini min b'a la a y'o de fɔ n bɛna nin kɛ mais a wagati ma se a m'a kɛ o tɛ jate nin tɛ bilali o tɛ jate a to kelen na ko yɔrɔ minnu i b'a sɔrɔ dɔɔnikibaw y'a jira jamanaw dɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ kalo 6 u bɛ tile ye kalo 6 u tɛ tile ye ninnu jamana sugu ka sunko bɛ kɛ cogo di dajjali ka hadisa ala y'a bila sebaw nɛn kan u ka ciden ɲininka ciden ka nin jaabi ciden ko ni dajjali nana a ko a bɛ tile 40 de kɛ dugukolo kan a ka don dɔ bɛ yen o bɛ komi an ka san kelen a ka don dɔ bɛ yen o bɛ komi an ka kalo kelen a ka don dɔ bɛ yen o bɛ komi an ka dɔgɔkun a ka don tɔw ni an ka don tɔw ye kelen ye sebaw ko ciden ma yala dajjali ka don min bɛ komi an ka san kelen yala anw ka don kelen bato b'an ka sa wala wa ciden ko la faqduru lahu qadarahu a ko a ka san kelen bato a b'a bɛɛ de jate mina k'a lakun don kelen na a b'a ka san kelen bato bɛɛ de jate mina k'a lakun don kelen na wala dɔnnikibaw ye delila ta nin de la tile tɛ bɔ yɔrɔ minnu na fewu olu ka sun cogo u ni jamana min ka surun u b'u ka lɛri ta olu de la u ni jamana minnu ka surun ni tile bɛ bɔ yen u b'u ka salli lɛriw ta olu de la olu b'u ka sun u ka fajiri yɛrɛmina
ani ka tile bin u b'a ta jamana bɛɛ la u ni jamana minnu ka surun ni tile bɛ bɔ ye faqduru lahu qadara tile bɛ bɔ jamana minnu na n'u ka surun u b'u ka salileru ta olu de la u b'u ka sun don sun fana ta olu de la a b'o cogo kelen de la ni ewa kalo wɔɔrɔ min ni tile bɛ bɔ kalo wɔɔrɔ tile tɛ bɔ kalo wɔɔrɔ min ni tile bɛ bɔ u tun bɛ sali eri minnu na o kɔnɔ u tun bɛ ewa fajiri tun bɛ da yɔrɔ min na tile bɛ yɔrɔ min na kalo wɔɔrɔ min tile bɛ bɔ kalo wɔɔrɔ min tile tɛ bɔ u k'o jate min na kalo wɔɔrɔ min ni tile tɛ bɔ kalo wɔɔrɔ min ni tile bɛ bɔ u bolo u tun bɛ sali wagati minnu na ani don tun b'a ta yɔrɔ min na eri min na ka tile bɛ bi eri min na kalo wɔɔrɔ min ni tile tɛ bɔ u bolo u b'o o jate min na ni kalo wɔɔrɔ tɛmɛnen ye olu b'a kɛ nin cogo de la mais n'a y'a sɔrɔ minnu tile tɛ bɔ ye pewu olu ni jamana minnu bɛ gun na ni tile bɛ bɔ ye u b'u ka sali eriw ta olu la k'u ka don sun de ta olu la faqduru lahu qadarahu u b'a kɛ nin cogo de la ko tarawihi la a bɛ bɛn mɔgɔw ka araka 4 k'u tugu ɲɔgɔn na wa k'o kɛ tahiya kelen ye wa dɔɔni kibaw ko mɔgɔ minnu b'o kɛ o ye kataw ye mais a kataw fana y'u sɔrɔ u ma hadisaw de ka irewaw fara ɲɔgɔn kan don simira rahimahullah tuma min a kumana nin masayila kan a ko mɔgɔ min n'i ye silamɛya sariya n'i y'a delilaw ye n'u y'a lajɛ ni nin ɲɛ kelen ye dɔrɔn a ko nin kataw bi sɔrɔ i ka silamɛya sariya delilaw lajɛ ni ɲɛ 2 de maana i ka hadisaw lajɛ de hadisa na cogo bɛɛ a ka yiriwaye bɛɛ i ka bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ sani ka baara kɛ ni hadisa ye minnu bɛ 4 tugu ɲɔgɔn na an b'a ese to ka hadisa dɔ de y'u ta muslimu kɔnɔ ko ciden ka nafila ko a tun bɛ arakanta ni kɛrɛ de salli ko a bɛ 4 salli kana mɔgɔ ɲininka u janya ani u ɲali ma ko a bɛ segi ka 4 salli kana mɔgɔ ɲininka janya ani u ɲali ma nin 4 min fɔra an b'a ye Aisha to hadisa kɔnɔ olu ye nin de miiri a bɛ 4 de tugu ɲɔgɔn na ka salamu bila nin fana tɛ sababa ye an b'a ye to ye 4 fara ɲɔgɔn kan de u ko hadisa riwaye wɛrɛ nana sahih muslim kɔnɔ ciden tun bɛ ni arakanta ni kelen min salli a salli cogo ciden bɛ 2 salli ka salamu bila de ka 2 salli ka salamu bila mais comme ciden tun b'u janya de a bɛ kalan janya u kɔnɔ n'a ye 2 salli a ye salamu bila a bɛ 2 wɛrɛ salli n'a ye salamu bila o b'a sɔrɔ a sɛgɛnna a bɛ sigi ka lafiya an ba Aisatu ye 4 fara ɲɔgɔn kan de ni lafiyali de mais olu ye 4 fara ɲɔgɔn kan ni salamu kɛlɛ de nin kataw de y'u sɔrɔ 4 min filɛ nin ye muslimu ka riwaye wɛrɛ la ciden tun bɛ salamu de bila u ɲɛ wala i kana 4 tugu ɲɔgɔn na nin ye kɛlɛ ye hadisa in u ma riwaye wɛrɛ de lajɛ o de y'u mina kɛlɛ a filanan k'a fɔ tarawihi la nafila la 4 tɛ salli 2 de bɛ salli ciden yɛrɛ ɲininkara Bukhari kɔnɔ ko sufɛ salli ye cogo jumɛn ye ciden ko salatu layli masna masna a ko sufɛ nafila kɔni 2 de don 2 i bɛ salamu bila 2 i ye salamu bila fa iza qasayta subha fasalli wahidata tutiru lahu ma qad salla ciden ko sufɛ nafila n'i y'a damina 2 salamu bila 2 salamu bila 2 salamu bila n'i bɛ sira ko dugu bɛna jɛ i bɛ 1 salli k'a kɛ wotiri ye hakɛ min sala bɛ kɛ o wotiri ye aw ko ciden yɛrɛ filɛ k'a fɔ an ye ko salatu layli masina masina fɛn tɛ nin bɔ ciden yɛrɛ ka kuma bɔ dɛ awa sufɛ salli 2 de don salamu bɛ bila o de y'a to Ahmad ibn Hanbali u y'ale ɲininka sufɛ nafila la mɔgɔ min ye 2 salli a ɲinana a wulila ka taa 3nan na n'u ko subhanallahi a ma sagidu Ahmad ibn Hanbali ko a ko nafila arakan 2 sufɛ n'u dafara ni wulila ka taa 3nan ma n'u ko subhanallahi ma sagi y'i tugu ka kontina ko i ka salli tiɲɛna a ko a bɛ komi fajiri sɔgɔma farda arakan 2 n'olu dafara cogo min ni wulila ka taa 3nan ja ko i bɛ sagi cogo min de Ahmad ko sufɛ nafila fana ni 2 dafara hari ni ɲinana ka taa 3nan ja ko i sagi ko parce que ciden ko salatu layli masina masina ko a ko sufɛ nafila ye 2 de donc minnu bɛ 4 tugu ɲɔgɔn na ni jama ye u bɛ kataw la kataw de u b'a ka kɛlɛ
ani hadisa uteta fulana bunu siminu ko rahimahullah ko jama deguli bala jama torali bala nafila la ni eyen nani tugunyo kona iba soro nafila de do mo dobe haju dobe sika tuwaka degun dobe se kanama na bera kan fulan fula salli ka salamu bila ni akan fula sallira ni kodo tuna ka degun do nana be se ka bo ni salamu bila rakan fula sala be se ka bo men ni nani tugunyo kona ale te se ka bo bo ibe jama degun ni na ibe mo degun mo munu be nani sallini mo ye u ka ye ka toye u be qatawu de ka amba shetu ka hadisa chogo de yumina u kata hadisa iri way wore laje o be prepare latige duma abe salamu de bulu no ngonje ni nya kanyini kali jabi ambe min faraka tarwihi rola kunu nya fon kanyini kali jabi la sugula nko akatawu be bamako kam misiri bela o be hari namma fo bamako kam misiri be misiri chama akatawu bo kono nanyi safo salli yuronin kele ante français jante ke ambe wuli ka tarawihi ke safo ko fe arakan fulate salli o ye qatawu safo ko fe arakan fula wajibi tede ni mo mi ma salli junubu tila de me donu ke bawo ko safo arakan fula mi ni arawati we na be safo ko fe ate do tarawihi kono awa tarawihi fana tabi ko kuma ka ke almamin fe almamu ka tandi mughuma ni safo sallira o ka franceni do ke hakeni do ke mu'min derila safo ko fe arakan fula rawatibu ika salli ni ka safo fula salli wakati mi tarwihi be damina ko kuma ka kali mamu fo ku janton ninna safo arakan ko fe arakan fula tebbi bo nyenni fo o ko fe bi doye mi wojo bo abidjan ko ni almami ko men be bado chogo mi almamu te tandi mu'ma yala e ka arakan fula funa yedde dalila ci sa boda e jumay bo don ke bawo ko kuma ka ke almamu fe u ka tandi mu'ma aka salli ko ni almamu ma tandi ube ye wakati ni mindi aka dogo ete sika arakan fula salli u ye boda ke yoro saba boda ke saba boda horo ye minye ibika ewa safo arakan fula ni ma se ka salli abdila ni tarawih temena ibika safo arakan fula salli mais so tilanje kana sere parce que ni so tilanje sera doro safo wati banna arawati bu nafila mimba no fe wakati banna tarawih ko fe e ka safo arakan fula ibe se ko sara mais kana bila so tilanje kase ni nye boda fula na ya soro mugo munu tarawih ko no ba janyade nu ye arakan fula salli ube yin nu ye nani salli ube sigi kan lafiya ube lafiya min ke sanu ka wuli ikara kan fula salli ika safu arakan fula salli o france ni kono o fana te yawo sinu yoro dola ube joli janya nu ye arakan nani fula salamu bilala ni arakan nani dafara ube sigi kan lafiya ube do ube a france ni ke wajuli ko france ni kono na boda fulana ikara kan fula salli sanu kawuli ni munu benni ke awa yaro oteya me do bake nu ye e wa tarawihi yere arakan tan dafa ube sigi dole na ya surubo sigi limminke sanu kawuli ka wotiri salli ni be se ke ka safo arakan fula mi mace ka salli ni be se ka salli ni france ni kono ake ninte boda fulana wa ay fulana de fulani nye do nye ni nye lafiya ta ni wajulita fransini mindira sanu kawuli ni mbota ni nye fulana ye boda sabana nu umatandi man nibe safo arakan fula salli nu ye donna tarawihila ni ebe tarawihila arakan folo fulala e ka doni ka safo kofe arakan fula ngani e ka do ni ka safo kofe arakan fula ngani almamini jama be tarawihila ne e kan ganyaye e ka safo kofe arakan fula de donc iba salli nin togola boda yen nin fana ye ne arakan fula min fule ka salli ka ke safo arakan fula kai nganya ke safo arakan fula o te jate bolo tarawihila de parce que tarawih ya damade ni nya damade abe komi arakan fula tigera e ka tarawihila me iyo ke e ka safo kofe arakan fula wala doni ke bawo ye boda min fo ni almamu mununte français dina be se ka salli ni boda sabade do wonya ni a telesras nya aywa kuma yimbo ka bila situ do kayre
ko salli wala ko ni e donna so kono mogo te o foli be ke cogodi doni kibaw ko nanti doni kibaw ko iba fo assalamu alayna wa ala ibadallahi salihin ko ni donna yoro la mogo te iba foli ke nin cogola ko safuni wotirita ka sabab be ke salamu kele o be bewa jaabu kono abe be me manka ko fana keni jamai ciden ka so kono a kelenya ka wotiri salli cogo woro la saba salli cogo fula bola ka fula salli ka salamu bila ka kelen salli cide wotiri saba ya salli nin cogo la cogo ya fulana cide nye saba imbe tugu nyogona amatta ya kenu nyogonche ka saba imbe tugu nyogona sabana abe tahiya ke ka salamu bila ni nye ciden ka wotiri salli cogo fulana cogo ya sabana ciden de la ka wotiri salli duru aye duru imbe tugu nyogona fo duru na de asigira ka tahiya ke ka salamu bila ciden ka wotiri salli cogo anani na aye wolon fula salli wolon fula aya betugu nyogona wolon fula na asigira ka tahiya ke ka salamu bila ciden ka salli wotiri salli cogo
a duruna odete duruna cirenye kononto salli kononto arakan shegi ayo betugu nyogona tumama ay arakan shegi salli asigira katahiyake amma salamu bila awulila kanani arakan kononto nay katahiyaka salamu bila ciren ka wotiri salli cogo worona ciren ye tani kele salli o men fule ka fo kombin kayro waye domina yake nani aye tani kele salli fula abe salamu bila fula abe salamu bila fula abe salamu bila tumami tan dafara aye salamu bila ka wuli ka kelen salli ka wotiri o ciren ye wotiri salli nilla hala woro de la hadisa sahlen de ben nin kelen na me ayen ni nin ka sode kono amu keni jamai wala ni fana kelen be salli ka sokono wakatu dore be se kaninke wakatu dole be se kaninke me ni be salli jama de ibe fula de salli ka salamu bila ka wotiri ka ikadu tugu nyona ikelen de be ka wotiri salli ibu tugu nyona me ni be jama de nye o koloshi aw kalan nunun koni olu ye sunna safi fatiha kofe ika sabbi simrabbika la tugala akara kan fulan na fatiha kofe qul ya ayyuhal kafirun ibo kala nunun ye sunna wotiri fatiha kofe qul huwallahu ahad ibo kala mi hadisan min nana koy ka qul sabain kala wotiri la hadisan masa ka fo kuli sabain be ka kala wotiri salli la fatiha kofe o hadisa masa me don ko ni mo min yake ante balili ka parce que qur'ana de do ala ko faqiru ma tayassara min alquran me ni mo min ya kala balili ta ka qur'ana de do ma bo qur'ana kono me ni aktigi ya kala ka dilo hadisa indela hadisa nyedde fudo sahalente ibe qul huwallahu ahad bo de kala kono bo ko ewa mbalima muso be wakati caman kɛ gabugu de kɔnɔna na u bɛ se ka bilasirali jumɛn bɛ k'u ye an balimamuso minnu bɛ tobiliw la suguriw tobiliw la ani ewa suntigiw u b'u baara la u k'u dusukun kalasi ni ala ye k'a kɛ ni ala ye barajiba de b'a la ani fana ala ka bato ala ye nɔgɔya kɛ hadamadenw ye ala bato dɔ bɛ i bɛ cogo o cogo i bɛ se ka olu kɛ olu bɛ fɔ ni nɛn ye zikuru filɛ ni muso min kuranna b'a kunna a b'a to a ka tobili la k'a gabugu kɔnɔ k'a to ka taa kuranna kalan a bɛ bato la a b'a kɛ ka tobili min kɛ n'a y'a dusu kalasi k'a kɛ ala kama o ye baraji de a bɛ kɛ sababu ka dumuni tobi mɔgɔ b'a dun u bɛ baraji min sɔrɔ an b'a jigin ala fɛ dusukun kalasira ɲɔgɔnna bɛ saba ye ta'awanu alal birri wat taqwa min babi ta'awuni alal birri wat taqwa ɲɔgɔn dɛmɛ de don bato la a bɛ dumuni tobi min na awa kuranɛ b'a kunna a bɛ se ka kuranɛ kala a nɔfɛ ni kuranɛ bɛ taa kunna sora minnu b'a kunna ka to k'olu kala yɛrɛ nɔfɛ ni ewa kuranɛ yɛrɛ foyi soraw t'a kunna yɛrɛ ewa subhanallah be subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar la hawla wala quwwata illa billah subhanallah bihamdihi subhanallah alazim nunu nya ajkaru de u foli kan gonenka kiden ko kalimatani khafifatan ala lisan shagilatan fil mizani habibatan ila rahman subhanallah bihamdihi subhanallah alazim kiden ko kuma fulafule u kan gonenka u ka girmi jani kono u kadi alaye subhanallah bihamdihi subhanallah alazim wa ambe min fambal ma musoye wakati be har ni muso min ko ne be kalo bode lan tesiga qur'ana kala ka soro dori ko ka kuma sahale ka muso to kalo bola ite se ka ma qur'ana la de me be se ka kala njahar la qalbi ibe se ka kala ikunna wonni ayaso har ni mo yire fanate ibe kalo bola togo jikuru ko wakati be hada madem boke donc ku jeja u be tobili min na u senfe ala ko suma u ka to ko fo isunto u kana to ka kuma mo fa u be ka korofole u ke o bu ka simbra gi tinyade ambe blasarali min fo yoge
ha na hillo bo ko su ewa nafila tarawihi munun be arakan caman salli ani munun be arakan janya o be cogodi bon nafila sufe nafila tarawihi min fuleni nye mugo ka do folo tarawihi ya ta yoro juma tarawihi wakati ya ta ni safo sallira fo kata fajiri o bede to ko tarawihi salli wakati fo safo ni safo sallira fo kata fajiri o be tarawihi salli wakati de bon tarawihi min fuleni an ba setu nyinin kara cire tumbe hakke juman salli an ba setu ko sungalo tew ko ciden tumbe arakantani kere salli mi sabatira hadisaw dola ciden tumbe arakantani saba salli wakati dola abetani saba salli mi abe mi salli aka sufe nafila ka caya o yetani kele wadon ke ko mugo min ka tarawihi ni ka sufe nafila ni sera ka datani kele la o de kanyi o ye ciden yere tumbe hakke min salli mais ama fo ko hakke fana be sufe nafila la ka fo sufe nafila fana tarawih fana tani kelende fente faraka hakke fana tala ciden de taye minye me harafe kele mana ciden bolo fana ka fo sufe nafila tani keleda kana fen faraka o masabati ciden bolo no masabata amba shitu ye ciden ta de fo me ani dote faraka o me fo wodi ato sew silabun temiya ko akonni mugo min ba fe kadda ciden ka arakantani kelena anyuma ciden tumbe akarakantani kele salli chogomi ifana ki karakantani kele sallo chogola ka kalanjanya ciden karatani arakantani kele tumbe kalanjanya de abdullah bu masrud della ka salla nofe ni arakantani kele sen dola ako arakan fulon ciden ye fatiya kala ka bagara damina ka kala ka ba ka ta al-murana ta ka kala ka ba ka sagi kala nisai ma ka kala ka ba arakan kelen kono la ciden ka arakantani kele min fulen ninye bunu simira mahullah ko watu dola su tilance ni ciden ya damina abetila doni de dro fajiri bece waqatu dola na mas adamina su tilance la ni su tilance temina doni de na ya damina fajiri salli basurala ale tumbe joli janyari atumbe tani kele salli buntemi akoni mugo min ba fe kadata ni kele na anyuma ciden tumbe joli jali min ke ka joli ja me akoni ba fe ka kalan surunya ka joli surunya do fara araka hakeka depuis sebo utilela ani tabina utilela madinan ka fule ko wode récupérer ni ye kitabuta madina depuis maliki nunun tilela joli jammi ni tumben ciden tumba ke ka tani kele salli tumem mulu ye dobo joli la uye mimbo joli la uya araka hakke faraka wodi ya to haramu be folo la utumbe tan mugani sabade salli ne sisa ni tallaba sera ube mugani kele salli comme nunu ye dobo kala na uye do fara joli ka mais nunu fana te lajima te comme wajibi de mo be se ka surunya yere ka arakanta ni kele yere salli comme amba ke chokomi mais anko shekul sa bunte mi akwa nyuma ni ko cide nyara kanta ni kele de salla yetta ni kele salli chokomi a sallo chokola wode kanyi bon ni te se ka sallo chogola ni ebe kalan surunya ka dobo dole janama ibe se ka do fara arakan hakeka wala nunun be kenin chogodela ni munun fana ba fo ko sunna ko cide matte arakan tane kelela ko wote ewa tarawihi kana teme kele tan kele ka do ni tan kele da fara unan usigi kalma mini jamato ewa sallila ulu nyana ulu de bake ka sunna boto bunu musunu ko ka surawu de be katawla kasoro tigudi be katawula ciiden de kan nafila rakantani kele me ciiden yire nyinin kara sufe salli jolido ako salatu layli masna ama hakke fola yalaw anko sufe joli yata ni safo sallira ni mo min salli damina fulay be salamu bila fo kana fajiri kene ni sirara fajiri kene bacci o bedda tan kele nawa o tedda tan kele na ciiden ko salatu layli masna ako sofe salli fula salli ka salamu ni bena sira ko dugu bena je ka kelen salli ka ke wotiri ani fana ko sheba do ye cide nyininka
tuma mi ciden ya ka salligita kana dama ciden ya salligita ako shebe uma ako nyininka ndeli ako nebi deli ka sigi nyogonya de arjanna ako yote sekandele femura note ako ne ka hamina ko yode awa ciden ko ayi nini ala nafsika bi kasrati sujud awa konde me yere la ni salli chayali ko na yasru hakke be sallila o be nafila la ciden tumba foy me ma hakke foy akonde me yere inde me yere la ni salli chayari wala ambe min fo wala nafila la weninde min yettani kele salli basita ka sallika min yettani saba salli basita ka sallika min fana ya ta chaya ka temoka hakkete sufe nafila la ko sungaloba ko mi wati sera ko mo ko kunutu min be kala ko mo do ta bila hari donkele sungalo mu be dumaka sunna do sungalo kunutu ka kala basita la sunna de do hari ni min dumira ka ke sungalo be basita ka me doni ke ba ko anyini nendo alimami fe o ka toye don dola puru akana ke mogo nye koro ni dumira ka sungalo mu me atebila mo kana jate ko wajibi do de do mo kana jate ko wajibi de do be farla do de do woni ya to don ke ba ko kanunen do ka toye don dola ani fala ajanyali mogo ki yere ko sama don ke ba ye kankari min yere da wotiri janyali mogo ku yere ko sama woni ya to don ke ba ko wotiri kala ni adabu yere de ewa iyado wotiri ite facha de kala qul huwa allahu dakawa uko anyuma ibe wotiri min kala akake komi facha ni qul huwa allahu kala ni hagati français ni mi yoke ika wotiri kake o français ni fona nyogone o de kanye ikana ja ika kunutu kake iye fatia ni qul huwa allahu ahad min kala o français kera hake min yede ika kunutu duwa fona hake kake o de kanye akana janya mo ka janya lila min be mo degu ku toro sallallahu waqti sira subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ama suguri du ko obe chogodi bashita ka sunna suguri du wote sun ka sarati suguru din yesu ewa sunna de mustahabudu kiren ko tasaharu fa inna fi suhuri barakatu akwai suguri du parce que barika be suguri dunna mana suguri dun koronde ye ni ye dumuni ke su laban na fajiri a barika be toy fari kolola kungoti mina jonna ibe tile fancama ke o barika bi fari kolola kungoti mina jonna o suguri dun sababu yo ode ki deme sunna de do mustahabu de do ani ka difference do anni yahuda ka sunni nyogonje ciden ko ye suguri du yahudaw ka sun ulu te suguridu wala suguridu mi mustahabu de ani kanni yahudaw ka sun bo nyogona me wajibite sunna wa minye wa sun ka saratite ni mogo mi dugu jera ibolo ini sunna niya sira me suguridu dugu de jera ibolo ima se ka dumuni ke ibe se ka continue ka sunna fentika bon ko mogo do ana ka muso kelela muso be kalobo la ako ni seneyara mbi ka furusa mais mogo komana u fe bon muso seneyalen kofe ama bila tuguni ko bilali min fora u be cogodi ko yana ka seneya u benna u be cogodi bilali ma fo atunye lahidu de fo ni senera mbi bila ani ni bila ko kelente mana atunye lahidu de ta ka kuma de fo mbeni bila mi ama bila donc ninte jate bilali ama bilali fo wa nimbe komi de kuma de fora mbena ninke la nyini min bala ayo de fo mbena ninke
mais a wakati ma se a m'a kɛ o tɛ jate nin tɛ bilale o tɛ jate a to kelen na ko yɔrɔ minnu i b'a sɔrɔ dɔɔnikibaw y'a yira jamanaw dɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ kalo 6 u bɛ tile ye kalo 6 u tɛ tile ye ninnu jamana sugu ka sunko bɛ kɛ cogo di dajjali ka hadisa ala y'a bila sebaw nɛn kan u ka ciden ɲini ka ciden ka nin jaabi ciden ko ni dajjali nana a ko a bɛ tile 40 de kɛ dugukolo kan a ka don dɔ bɛ yen o bɛ komi an ka san kelen a ka don dɔ bɛ yen o bɛ komi an ka kalo kelen a ka don dɔ bɛ yen o bɛ komi an ka dɔgɔkun a ka don tɔw ni an ka don tɔw ɲɛ kelen ye sebaw ko ciden ma yala dajjali ka don min bɛ komi an ka san kelen yala anw ka don kelen bato b'an ka sa wala wa ciden ko la faqduru lahu qadarahu a ko a ka san kelen bato a b'a bɛɛ de jate mina k'a lakun don kelen in na a b'a ka san kelen bato bɛɛ de jate mina k'a lakun don kelen in na wala dɔnnikɛbaw ye delila tan nin de la tile tɛ bɔ yɔrɔ minnu na fewu olu ka sun cogo u ni jamana min ka surun u b'u ka lɛri ta olu de la u ni jamana minnu ka surun ni tile bɛ bɔ yen u b'u ka salli lɛriw ta olu de la olu b'u ka sun u ka fajiri yɛrɛmina ani u ka tilebin u b'a ta jamana de la u ni jamana minnu ka surun ni tile bɛ bɔ yen faqduru lahu qadarahu tile bɛ bɔ jamana minnu na n'u ka surun u b'u ka salli lɛriw ta olu de la u b'u ka sun don sun fana ta olu de la a b'o cogo kelen de la ni kalo 6 min ni tile bɛ bɔ kalo 6 tile tɛ bɔ kalo 6 min ni tile bɛ bɔ u tun bɛ salli eri minnu na o kɔnɔ ou bien u tun bɛ fajiri tun bɛ da yɔrɔ min na tile bɛ yɔrɔ min na kalo 6 min tile bɛ bɔ kalo 6 min tile tɛ bɔ u k'o jate min na kalo 6 min ni tile tɛ bɔ kalo 6 min ni tile bɛ bɔ u bolo u tun bɛ salli wagati minnu na ani don tun b'a ta yɔrɔ min na eri min na ka tile bɛ bi eri min na kalo 6 min ni tile tɛ bɔ u bolo u b'o o jate min na ni kalo 6 tɛmɛnen ye olu b'a kɛ nin cogo de la mais n'a y'a sɔrɔ minnu tile tɛ bɔ yen pewu olu ni jamana minnu bɛ gun na ni tile bɛ bɔ yen u b'u ka salli eriw ta olu la k'u ka don sun ta olu la faqduru lahu qadarahu u b'a kɛ nin cogo de la ko tarawihi la a bɛ bɛn mɔgɔw ka araka 4 k'u tugu ɲɔgɔn na wa k'o kɛ tahiya kelen ye wa dɔɔnikibaw ko mɔgɔ minnu b'o kɛ o ye kataw ye mais a kataw fana y'u sɔrɔ u ma hadisaw de ka irewaw fara ɲɔgɔn kan don simira rahimahullah tuma min a kumana nin masayila kan a ko mɔgɔ min n'i ye silamɛya sariya n'i y'a delilaw ye n'u y'a lajɛ ni nin ɲɛ kelen ye